de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,000,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi octobre kalo tile 28 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkan ma aw minnu b'aw ka kunnafoni ni ka a ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni ye a waati selen a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita kunu alamusa ale ye fɛn min ye Niger jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye n'o o ye Mahamadu Isufu ye sa a ye a bisimila u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya in kɔni bolila fɛn min kan sa o de ye lakana ale ni basigi fo ka taa se jamana sahara yan fanfɛlaw ma olu koɲabɔlu koɲa ay kumana ulu kan ani maa caman de kɔnɔna na an ka jamana ye o kɔnɔna la yan nɔ walasa u ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa bɛ se ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya cogoya min na Nigérienw ka ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ in kɔni ani an ka jamana ɲɛmaa tilalen kuma la waati min na sa a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw min n'a y'a yira k'a fɔ ko ani an ka jamana ɲɛmaa kɔni ka kuma bolila fɛn caman o kan lakana dɔrɔn yɛrɛ tɛ u kumana CEDEAO ka taa se Nations Unies ale ni fɛn min ye G5 Sahel koɲɛw ye o ye kuma caman falen u ni ɲɔgɔn cɛ nin ko ninnu na. Ameto Niger jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale ka kunnafoni o kɔnɔna la hali sisan a kɔni ni an ka jamana ɲɛmaa tilalen ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya la sa a y'i kunda sɛbɛnni kɔrɔ o kan min ni an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni ala ka hinɛ la ni o de ye fɛn min ye Ibrahim Boubacara Keita ye ni ale ntanyana a wulila ni ka se o kɔni furumuso ma ka taa dugawu don k'a ye ani o tilalen ɲɔgɔn fo la waati min na sa a taara ni ka taga an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ n'o Ibrahim Boubacara Keita ye ale kaburu kunna ni ka taa dugawu don kɛ. Minisiri ɲɛmaa n'o ye Abdoulaye Maïga ye kunu alamisa octobre kalo tile 27 san 2022 ale ni kɛnyɛrɛ ye maaw kɔni ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya n'an ko ma nanzarakan na ko secteur privé u ka kuma falen kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko kulu dɔ bɛna sigi sen kan min ni o ni secteur privé maaw bɛna ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya walasa ka se ka balofɛnw ni ka o dunni kɔni ka se ka nɔgɔya an ka jamana o kɔnɔna la an ka minisiri ɲɛmaa ka kuma kɔni kɔnɔna la a ye foli kɛ an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ni o ye colonel Asimi Goita ye fo ka taa se gouvernement maa bɛɛ tɔgɔ la ka ɲɛsin secteur privé maaw olu yɔrɔ la ka sababuya kɛ ko wagati min na ko CEDEAO maaw kɔni ɲangili ta ni ka anw ka jamana ka ale sɛgɛrɛ ɲangili min yɛrɛ ni kun t'a la ju t'a la ko secteur privé maaw de kɔni ye u ni di walasa anw ka jamana bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na ka se ka balofɛnw ni ka o di maliyɛnw ma maliyɛnw kana dɛsɛ balo la o de la colonel Maïga a kɔni a y'a bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ ko ministriw ka nin sigili kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni kɔnɔna la sa u ye fɛn saba ni ka o sigi sen kan n'o dɔ de ka se ka balofɛnw sɔngɔ yɛlɛni teliya ka se ka o kɛlɛ ani ka tila tuguni balofɛn ɲuman o bɛ se ka na anw ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na ani ka kuncɛ ni fɛn min sa o de ye balofɛn ninnu u bɛ na cogoya min na ka se ka hakilisigi ni ka o kɛ o koɲɛw olu la a ka kuncɛ kuma la sa a ye a yira k'a fɔ ko yanni novembre kalo tile fɔlɔ nata ye o tɛ sa ko bolonɔbila sɛbɛn o ka kɛ nin sɛbɛn in na walasa a ka yira k'a fɔ ko a baaraw kɔni olu sigira sen kan an ka minisiri ɲɛmaa a y'a yira k'a fɔ ko baara minnu kɔni bɛ ka sigi sen kan ko baara nɔgɔn tɛ ko nka ko n'ala sɔnna ma ko baara ninnu kɔni ale bɛ se ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye i bolo di ɲɔgɔn ma.
min fana be no ni ale ɲɛsinin bɛ kalanko koɲɛw ma ni o ye Madame Sidibe Dedewu Usmani ye a tun bɛ an ka jabaranisoba la ni an ko ma ko ORTM a kɔni tun welelen do yen nɔ a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye kalanso 500 de bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ nka a 500 la 200 de bɛ nin kalanso kɛnyɛrɛye na minnu ni sɛbɛn jolen yɛrɛ tɛ olu bolo. Ba polisilakaw ka taga se tasuma fagalaw olu ma no o ye protection civile maaw ye a san kɔni a yirala k'a fɔ ko olu kɔni farala kɛlɛkɛcɛw olu ka min ni ale kɔni ko sigira sen kan ministriw ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale kɛra a kumaw kɔni bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ani ka tila tuguni CNT maaw olu kɔni fana ye a sariya ni ka u bolo kɔrɔta a la min ni maa 100 ni maa 11 olu de kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu jɛra ni an ka fintigilakaw n'o ye ba polisilakaw ye u ka fara kɛlɛkɛcɛw ulu ka maa kɔni ma sɔrɔ wasabulon kɔnɔ min b'a fɔ ko a kɛli mandi ale an bɛ se k'a fɔ sisan kɔni ko an ka fintigilakaw ni o ye ba polisilakaw ye ka taa se protection civile maaw ma olu farala kɛlɛkɛcɛw kan k'a sababuya kɛ an ka fintigilakaw ni minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔw olu la sa n'u kɔni bɔra yɔrɔ minnu na kalogɛlɛn diinɛ tigilamaw u bɛ tila ka segin ka na yen nɔ nka ni dɔ farala kɛlɛkɛcɛw kan kalogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu bɛ se ka carin cogoya min na. Ambita kulugorokaw ulu fe no kunu octobre kalo tile 27 san 2022 kulugoro mara ale ni joyila kɔni ulu ye bagan dumuni tɔni 70 ni ka o sɔrɔ bagan dumuni min yɛrɛ ni ale ɲɛsinin bɛ jɛgɛw ka dumuni o de ma fɛn min ye kulugoro bagan mara yɔrɔ o ɲɛma ye sa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bagan dumuni ninnu kɔni dira san 2022 kana se san 2023 bagan dumuni ko koɲa ɲɛnabɔlu ma. Malien caman de be yen nɔ minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la san ale ni Sevare ni ka u kunda yen yɔrɔ ninnu kan malienden 200 de be yen nɔ minnu ni olu kɔni ye u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ gɛlɛya ale ni lakanabaliya koɲɛw ye olu yɛrɛ ka fɔla sa ko nin wagati in na ko baloko gɛlɛya b'u kan wa u sigiyɔrɔ minnu na gɛlɛya caman be yen nɔ fara kɔ ni ale ye san sigida dɔ ye ni maa ninnu kɔni caman be yen nɔ de minnu n'olu bɔra Segu ale ni Mopti u kɔni kelen do ka taa u sigiyɔrɔ kɛ ni yɔrɔ kofɔlen ye min ni u kɔni kelen do ka u siyɔrɔ ka ulu dilan ko sugu dɔ la ani ka tila tuguni ka yɔrɔ langolo minnu be yen nɔ u kelen bɛ ka o kɛ sɛ mara yɔrɔ n'u ka bagan mara yɔrɔw ye. Ka kunnafoni datuguni duwanza ye musolaka dɔ ni ale kɔni ye bolola baarakɛla ye n'a ka baara kɔni ɲɛsinen bɛ sojɔ koɲɛw ma sa ale kɔni fagara dɔgɔkun tɛmɛnen na a siso o kɔnɔna la ba polisilakaw y'a yira k'a fɔ ko muso in yɛrɛ kɔni a fagara ni bese de ye nka fɛn hali sisan nɔ kɔni maa minnu kɛra sababu ye ka a bɔnɛ a nin na olu kɔni tɛgɛ ma se ka da olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni olu daminɛna ba polisilakaw fɛ walasa ka se ka tɛgɛ da nin maa jugu ninnu kan. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolo kɔrɔ bi jumadɔ in na ni k'a da aw tulo kan o de tun ye nin ye n'Ala ma ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ tɛnɛn don inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan kunnafoni yana an k'ale datugu sa tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nana tungaranke olu lafiyali kama tunga lafiya ale ka terrain ni o bɛ Banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ ni o ye hectare 7 a bɛ o de sanfɛ ni wagati na ne mɔgɔ bɛ tunga lafiya maaw ka ni terrain ninnu na sa terrain ninnu ye 4,500,000 n'an ko 4,400,000 ani 100,000 terrain ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier de n'i b'a fɛ i sen ka ye tunga lafiya maaw ka ni terrain in na sa u wele u ka nɛgɛjuru sira la WhatsApp fana u bɛ o kan walasa i ka se ka kunnafoni caman ni ka o sɔrɔ Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw ma.